मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम Le 13e Jalsa Salana du Mali doit commencer avec la récitation des Saint-Coran. J'invite M. Nasir Ahmed Saheb pour la récitation du Saint-Coran. أعوذ بالله من الشيطان
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. An ka karamɔgɔkɛ ye a y'an dama min kala o tɔmɔna ka bɔ korona suran kɔnɔna na a bɛ fɔ sura min ma suratu ra'ad. A y'a daminɛ a ayan 27 de la. yen nɔ Alahu subahanahu wa taala ko ala de ye masa ye masa min a bɛ garijɛgɛ walankata maa ka maa min ni o ye ale diya wa a b'a dakurun fana k'a di maa ma min ye ale diya. Maa caman bɛ yen olu b'o yɛrɛ nisɔndiya ni diɲɛ sosigi in kɔnɔnafɛnw de ye, kamasɔrɔ diɲɛ sosigi in o ti foyi ye laharata kɔrɔ fo n'a kɛra daamuni ye. Kafiriw b'a fɔ ko munna kabakokow ma jigi ka di kira in ma ka bɔ a ma yɔrɔ. A fɔ i k'a dɔn Alahu subahanahu wa ta'ala a bɛ maa lafili maa min ye a diya, wa a bɛ maa kanna fana ka taa ale yɛrɛ ma maa min ye a kɔfilɛ ala la. Maa minnu ni olu limaniyalen don olu dusukun bɛ sabati ni alakosuma de ye. I k'a dɔn k'a fɔ alakosuma o de bɛ adamadenw dusukun sabati wa adamadenw dusukun bɛ wasa sɔrɔ ni alakosuma de ye. Maa minnu ni olu limaniyara ala la ni ka baara ɲumanw kɛ jɔyɔrɔ ɲuman bɛ olu ye alikiyama don, wa kɔsegiyɔrɔ ɲuman bɛ olu maaw fana ye alikiyama don. A b'o cogo de la an ye e ci mantonw cɛla, manton minnu ni manton caman kɔnna u ɲɛ yaasa i ka Alahu subahanahu wa ta'ala a ye fɛn minnu kɛ wahayu ye k'o ci e ma i ka o kala olu maaw ye, k'a sɔrɔ olu tun ye maaw ye minnu ni o bɛ kafiriya Rahamanu masa ma. A fɔ ala in de ye ne ma ye, ala wɛrɛ si tɛ yen fɔ ale ye. N ye n yɛrɛ wakali ale de ma wa n bɛ segin ka taa ale ala de ma. Suratu Ra'adi a ayan 28 ka taa se a ayan 31 ma. Wassalamu alaikum. Jazakumullah ta'ala Sanza. Maintenant, j'invite pour la poésie Kassida, élève de la madrasa Ahmadiyya Mali. Assalamu alaikum warahmatullah. I'm Mr. Islamic Class
تمردا والحق لا يسع الورى إنكاره لما بدا المصطفى والمجتبى والمقتدى والمجتدى اطلب نظير كماله فستندمن ملددا ما إن رأينا مثله للنائمين مصحدا المصطفى والمجتبى والمقتدى والمجتدى اطلب نظير كماله فستندمن ملددا ما إن رأينا مثله للنائمين مصحدا المصطفى والمجتبى والمقتدى والمجتدى نور من الله الذي أحيا العلوم تجددا المصطفى والمجتبى والمقتدى والمجتدى المصطفى والمجتبى والمقتدى والمجتدى نور من الله الذي أحيا العلوم تجددا المصطفى والمجتبى والمقتدى والمجتدى المصطفى والمجتبى والمقتدى والمجتدى المصطفى والمجتبى والمقتدى والمجتدى المصطفى والمجتبى والمقتدى والمجتدى ये अमीद में इतना मोद बियाँ वेनी अफसर जलसा सालाना मुझसे मामादू दाव साहब أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفتح لما أغلق وختم سباقه ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على الحق قدره ومقداره العظيم بجمعة دوينا kalo kilo mugan duru san 2022 mars kalo do mina kuma tani amir sabka ya mariyaye ka nga foli lase kulukoro gouverneur ma ana jonyon ka foli lase kulukoro préfet ma na baraka nyon ka foli lase kulukoro commune urbaine maire ma ana ka jonyon ka foli lase kulukoro dugutigi ma ana ka conseiller ka foli lase suban quartier ani kayo quartier olu mun yan jatigi ana ka conseiller ka foli lase kulukoro almami bema ka foli lase Niger délégation ma u bola Niger u nana Mali la kana nga jalsa la jambolo u bolu ka so u nanu ka so ama fa ngu bismillah o munun be ne ɲɛfɛ ya kini ani numan fɛ ka bɛ fo nga foli la ni silamɛya foli ye n'o ye salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh a ka diɲɛ nga laseli daminɛ ni tariki kunkurunin dɔ ye o tariki bɛ silamɛya cɛba fila kan san ba caman yanni bi cɛ silamɛya tun bɛ diɲɛ dɔnniw de sanfɛ silamɛya cɛbaw tun bɛ dɔnnibaw la silamɛya cɛbaw tun bɛ dan o la o cɛbaw ye jɔnni ye kelen ye Muhammad ibn Ahmad al-Buruni ale kun ye mathématicien ye astronome fana kun do a bɛ jatebɔ kɛ kalo ni delu a kumolu fana ɲɛdɔn kosɛbɛ filanan ye Ibn Sina ye o kun ye philosophe ye dɔgɔtɔrɔ fana kun do mais ni cɛ fila bɛɛ kun ye waati kelen maa ye u bɛɛ kun bɛ dugu kelen na Ibn Sina b'a fɔ an ɲɛna ko don dɔ la mɔgɔw kan ma ko k'i ka cɛ man kɛnɛ dɛ cɛ min man kɛnɛ o ye Al-Buruni ye ale y'i teliya ka taa lajɛ a taara sɔrɔ a bɛ cogo min na a tɛ bolo ɲuman kan a ka waatiw dannen kun do u y'a fɔ a ɲɛna k'i ka cɛ nana
a ye ɲɛ yɛrɛ k'ale la ko ibini sina dɔ wa a ko cɔ ne ko ye ɲininkali kankaran dɔ k'e la silamɛya sariyaw la tiɲɛ tilali kan a ko ibini sina ko sisan wa e bɛ nimakara la e bɛ ɲininkala ko ka fɛn ɲɛfɔ e ɲɛna a ko hɛn n k'a dɔn ka sa o ma fisa n ka sa n'a kunban ye wa cɛ b'a saya dilan kan a ye ɲininkali kɛ wɛrɛ bi ale b'a fɛ ka tiɲɛ tilali cogo dɔ dɔn cɛ dɔ kabakoyala min kan ko non n k'a dɔn ka sa o ka fisa ne ka sa n'a kunban ye n ka san ka sɔrɔ n t'a dɔn ye cɛ dɔ y'a lajɛ a dusuma kasilen a y'a ɲɛfɔ a ɲɛna ni ka duwawu dɔ a ye k'i kɔ don a ma se da la dukɔnɔmɔgɔw kasila ko cɛ sala nare takbir nare takbir jalsa salana mali o b'a jira la k'a fɔ kira ka ladilikan dɔ bɛ yen ko silamɛ ka kan ka dɔɔni ɲini silamɛ ka kan ka dɔɔni ɲini waati jumɛn bɔnmuna fo kasange ko ni cɛ in y'a bɔ a sira ma o la sa kuranɛ ani kura ka laselaw fana b'a jira k'a fɔ dɔɔni ɲini ye diyagoya ye silamɛ ma i man kan k'i sigi ten f'i ka dɔɔni ɲini k'a dun an ka kalifa duurunan ala ka dɛmɛ ka baara la hadara mirza nasrul ahmad san 2008 a nana gana olu ka jalisa dayɛlɛ la a ye kuma min fɔ ye a ka discours la ko amadiyaw de bɛ kɛnɛ kan a ye kɛ dan ye baara ɲuman kɛli la a ye kɛ dan ye a ye baara ɲuman kɛ k'a kɛ dantɛmɛ ye a ye kɛ dan ye dɔɔni ɲini na a ye dɔɔni fana ɲini a ye kalan kɛ a ka dɔɔni ɲini a y'o fɔ o don a fɔra maa minnu ye a majorité bɛɛ farafin de ye africain de don parce que anw de bɛ kulonkɛ dɔɔni na k'an k'a ɲini o de b'an yɛrɛ sanfɛ a ko dɔɔni ɲini ka kan ka kɛ amadiya de ka taamasere ye tuluninw bɛ amadiya kunna na o de ka kan ka k'o ye n'i ye banfula bɔ dɔrɔn ko nin amadiya ni baara ɲuman kuma yɛlɛ dɔrɔn ko amadiya don ni kalanba ɲuman yɛlɛ dɔrɔn amadiya don o de ka kan ka kɛ an ka taamasere ye bawo madi alayhi salam ala ya subhanahu wa ta'ala y'a fɔ a ye i ka mɔgɔw bɛna dɔɔni kɛ u bɛ taa ɲɛ dɔɔni na kosɛbɛ n'o kuma tɛ ka f'u ye an ka kan ka cɛsiri dɔɔni ɲinini fɛ an filɛ jalisa kɛnɛ min kan dɔɔni yɔrɔ dɔ de don an ka kan k'an ka denmisɛnw kalan u ka dɔɔni kɛ olu de ye sini fitana yelenw ye olu de bɛ se ka jamana yelen ta sini mais ni denmisɛnw ma kalan a ma ɲɛ an y'a kɔlɔsi n'an taara bɔ dugu dɔ la n'an taara bɔ du dɔ kɔnɔ ko ba ka mɔɔw nana ba de tun amadiya la olu tɔ t'a la ni ba t'a la dɔrɔn datugula amadiya ɲɛ maa si t'a la bilen a ye denmisɛnw kalan aw y'u sama u ka na kɛnɛ kan yan n'u ye dɔ faamu a la ko ba bɔla fɛn min ne yɛrɛ b'o fɛn na o b'an ka kow taa ɲɛ amadiya min bɛ mali kɔnɔ anw man kan ka sigi an tɛ se k'an bolo kurati fo an ka ladilikan ninnu sɔrɔ an n'a tɔ jalisa ninnu na yan a y'a magow de bila a y'a ka nafolo to a kɔ mais an nana welekan jaabi welekan min fɔla a ka ca san 130 ye ni madi yɛrɛ y'a tɔn sigi jalisa ninnu tɔn sigi kɛnɛ kan a nana o welekan de jaabi mais madi y'a fɔ ko tant que a bɛ bɛn ale b'a ɲini a balimaw fɛ u ka fara ɲɔgɔn kan don na don min ni bɛn kɛra don min kan jango ka ala ka kumaw lamɛn dɔrɔn ala kanu kama ani ka seli a ko n'o dun kɛra dun ale bɛ duwawu don o duwawu min ala ka kɛ maa minnu bɛna jalisa in na ala ka k'u fɛ ala k'u sago d'u ma ala k'u sɔn nin yɔrɔ ɲuman na a ko sini ɲɛsigi fana ala ka k'u ɲɛ futɛrɛ yelen ye madi y'o dugawu ɲini ala fɛ jalisa nabaw ala k'u k'an ye ala k'u k'an bɛɛ ye nare takbir nare takbir Hazrat Muhammad Mustafa Hazrat Muhammad Mustafa Hazrat Mirza Ghulam Ahmad Ki Khalifatul Masih al-Khamis Jalsa Salana Mali
aka dɔn k'a fɔ gɛrɛsɛgɛ minnu b'a bolo ala de b'a di ale de b'a dɔn a b'a di waati min na a b'a dɔn a b'a di yɔrɔ min na ne bɛ dugawu kɛ a y'a ka nafolo minnu don a kɔ a gɛrɛsɛgɛ fɛn minnu tola a kɔ ala ka barika don a la ala k'a jiden amadiya kanu kama sisan n ka dɔw kuma kan ka ye kɛnɛ kan minnu n'u ta ye kɛnɛ ye mɔgɔ ma se ka na n'u ye jalisa in dɛmɛ kɛ a k'a dɔn k'a fɔ cɛ dɔ nana misi n'a da a juru siri kɛnɛ in kan yan k'a tɔgɔ kana fɔ maa ta a fototi maa bolo a foyi ko k'a kɛ jalisa dɛmɛ ye an ka dugawu don a ye minnu bɛ yen n'olu ta kun ye kɛnɛ in ye n'u kun k'a ye kɛnɛ in kan mɛ n'u ma ye kɛnɛ in kan minnu ta ye bana ye an bɛ dugawu kɛ ala ka nɔgɔya k'o bana na san wɛrɛ ala k'an jɛ nin kɛnɛ in kan minnu bɛ yen k'olu ta kɛla suma yɛlɛma ye an bɛ dugawu don ala ka sini nɔgɔya o ye ala k'u dayɔrɔ nɛɛma hakili bɛ jigin cɛba dɔ la o banna an kɔrɔ kalo tile 19 o ye an ka kulukoro cɛkɔrɔba dɔ ye amadenya cɛ duman kun don mɛ ala y'a fana ka miji dɔgɔya ala ka yafa k'a ma a k'a dɔn k'a fɔ nin kɛnɛ ninnu ye kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnlen de ye kɛnɛ minnu don yafa kɛnɛ don barikada kɛnɛ don ala bonya kɛnɛ don kɛnɛ ninnu fana ye badenya kɛnɛ don teriya kɛnɛ don furu siri kɛnɛ don a ka hakili to la a kana gɛlɛya se ɲɔgɔn ma n b'a ɲini a fɛ a ka fara ne kan minnu filɛ kɛnɛ kan yan an ka foli kɛ an ka amiri zafar ahmed bat an filɛ gamasa min kɔrɔ yen a ka hakili lɔ don ale de b'a la ka baara dɔn dɔɔni ka taa ji bɔn yɔrɔ min filɛ ji sera yɔrɔ min filɛ camancɛ la a ka hakili lɔ don a ye baara caman kɛ ko ŋana tanubaliya de b'a mankoya an b'a fɔ a ni ce ani baraji ala de b'a sara nin y'an ye jalisa 13nan de kɛnɛ kan 13e jalisa a sigikan ye ko tiɲɛ yɛrɛ de la ala tasi ala de bɛna ye dusukun madali ye ala k'an dusukun mada ala ka jalisa in j'an bolo ne ka kuma ye fɔ ko kelen ne tɛ kuma wɛrɛ fɔ a ye bilen nin kɔ jalisa min bɛ ban ne tɛ kuma sɔrɔ bilen o la sa ne de b'a fɔ a ye a bɔla so ka na an bɛ gɛlɛya min sɔrɔ a segimatɔ ala ka n'o gɛlɛya da a kan ala ka se n'a ɲuman ye ka so ala ka sira diya a la amiri sabu y'a a jigi sɛmɛnɛ na ka ne ta ka nin kɛ jamakulu min bɛ kɛnɛ in labɛn k'a bisimila n'o ye ɲɛmaa ye ko in tɛ kɛ ni gɛlɛya t'a la o jamakulu tɔgɔ la n bɛ yafa ɲini a fɛ deja a ye gɛlɛya minnu sɔrɔ kan mɛ ma je crois que jɛlenya in ja dɔw y'a gɛlɛyani dɔɔni ye o fana y'a baraji dɔw ye ala ka jalisa wɛrɛ jira an na ala k'an to ɲɔgɔn ye ani baraji nare takbir ahmadiyya أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Il récitait Surah Ra'd, verset 29. Allah dit dans cet verset, ceux qui croient et dont le cœur trouve la tranquillité dans le souvenir d'Allah. Oui, c'est dans le souvenir d'Allah que le cœur trouve la tranquillité. Alhamdulillah, an ga amir sahib n'o
ye ahmadiya ɲɛmaaba ye mali kɔnɔ ale de bɛ kuma naani ye a ye a ka kuma daminɛ a seeriyala ala subahanahu wa taala ka kelenbatiya kan ani alakira muhamadu sallallahu alaihi wasallam ka cidenya kan a ye nɛɛma ni baraka ɲini ala fɛ a k'o jidi alakira kan sallallahu alaihi wasallam a ye tanga ɲini ala subahanahu wa taala fɛ a k'an kisi ka bɔ sitana tɔɔrɔ ma o kɔfɛ a ye alifatiya kalan alifatiya kɔfɛ a ye aya dɔ kalan ka bɔ kuranɛ kɔnɔ suratu ra'adi o aya 29 a ye o de kalan allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillahi ala bi zikrillahi tatma'innul qulub a y'a kɔrɔfɔ tubabukan na a ko ala subhanahu wa ta'ala ko maa minnu ni olu limaniyara olu dusukun bɛ sabati ka wasa sɔrɔ ni ala kosuma de ye a ko a k'a dɔn ka fɔ sigasi t'a la dusukun bɛ wasa sɔrɔ ala kosuma de la. Aujourd'hui, par la grâce d'Allah, nous inaugurons la 13e édition de la conférence annuelle de la Jamaat islamique Ahmadiyya Mali. Après des années d'arrêté de la crise sanitaire que nous connaissons tous, puisse Allah le Tout-Puissant nous débarrasse de cette pandémie et les autres maux qui minent notre quotidien. Ako tanu bɛɛ lajɛlen ala ta ye ala min ye an kafu bi jalisa sabanan tako 13 kɛnɛ ka mali kɔnɔ an kɛlen kɔ ka san 2 bila san 2 min kɔnɔna na ni an ma se ka jalisa sabanan kɛ ka da banajugu ka banajugu min n'u kun kɛn bɛ ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen kama gan a ko ale bɛ ala subahanahu wa taala deli ala subahanahu wa taala a k'an kisi ka bɔ banajugu in tɔɔrɔ ma ani kɔlɔlɔ fɛn o fɛn n'o bɛ an senkɔrɔ diɲɛ sosigi in na ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi ka bɔ o tɔɔrɔw ma. Et je remercie tous les participants des différentes délégations quittant tous les Mali, ainsi que tous les invités d'honneur ayant accepté notre invitation malgré leur occupation. Et spécialement les délégations de Niger, que vraiment ils ont fait 2 jours de voyage pour assister à notre Jalsa Salana. Que Allah vous récompense tous et vous accorde les bénédictions de cette Jalsa Salana. Amin. Ako ale bɛ foli ta ka o di kɛnɛ in naba kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ka bɔ mali fan 12 bɛɛ lajɛlen na ka na kɛnɛ in ka yan nɔ ani invité n'o ye maa kɛrɛnkɛrɛnnin minnu wulila ka na kɛnɛ kan k'a dɔn k'a fɔ olu ka baaraw ka ca nka o y'u ka baaraw bɛɛ lajɛlen bila ka na kɛnɛ in kan ale bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnin di o ma a bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnin ta ko o di Niger délégation ma olu minnu ni o ye sirajan boli ka tile 2 kɛ boli la yaasa u ka se ka nin kɛnɛ in sɔrɔ a bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnin ta k'a di olu ma ka ala subahanahu wa taala deli o kuma na o ye cɛsiri min kɛ ala k'o sara sarako ɲuman na. Dare takbir. Allahu akbar. Ahmadiyya Niger. Zindabad. Alhamdulillah, cette année, le thème retenu pour la Jalsa est tiré du Saint-Coran, Allah bizikrillahi tatma'innul qulub, le souvenir d'Allah comme remède pour tranquilliser le cœur. Ako ɲina jalsa salana a bɛ boli o kuma na dakuruɲɛ min kan walima a baaraw yɛrɛ sinsin bɛ dakuruɲɛ min kan walanda min kan o de ye kuranɛ aya in ye yɔrɔ min na ala subahanahu wa taala fɔ ko sigasi t'a la dusukun bɛ o kuma na wasa sɔrɔ ani sabati sɔrɔ ala kosuma de la. À l'heure actuelle, le monde est un foyer de fusion de sang. Le frère est ennemi de frère et le fils est ennemi de père. La ruine des cœurs et l'indifférence à la nature, la jalousie, les préjugés et l'arrogance ont creusé les racines de l'humanité aujourd'hui. Et les fenêtres de l'amour sont fermées sur l'homme. Quelle est la leçon pour l'homme dans tel environnement que donne l'islam et Dieu de l'islam? Se souvenir de Dieu, d'où l'importance de notre thème. Ako an bɛ diɲɛ waati min na i k'a dɔn k'a fɔ bɛnbaliya o carilen bɛ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ani gɛlɛya caman balimaw ni ɲɔgɔn cɛ o kuma na masaw ni denw ni ɲɔgɔn cɛ ani siɲɔgɔnyaw kɔnɔna na gɛlɛya bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ a ko o sababuya kosɔn kuranna ani silamɛya bɛ walanda jumɛn de di an ma min bɛ se k'a to bɛn ani daha ani kanu bɛ se ka segin ka na dusukun kɔnɔ o kuma na yaasa diɲɛ sosigi bɛ se ka kɛ nisɔndiya kɔnɔ cogo di a ko o de ye an ka bi walandaw bɛ boli o de kan ani jalisa yɛrɛ
caman bɛ boli o de kan n'o ye k'a jira k'a fɔ ala ko suma o de bɛ na ni dusukun ka kɛ ka ɲɔgɔn minɛ ka na ni kanu ye ka na ni sabati ye dusukun na. Il est important de noter que le zikr ou souvenir d'Allah est le plus grand des vertus selon le Saint-Coran. Le zikr en arabe signifie souvenir, rappel, invocation ou réminiscence de sa personne. En méditant sur ses attributs, son omnipotence et sa puissance, en les récitant de temps à autre et en les affirmant avec ardeur et sincérité. A ko zikirullahi min fɔra yen nɔ o tuma na an bɛ taa ni ka segin o kan k'a jira k'a fɔ o de ye batow la belebeleba ye ala subahana wataala ye a fɔ cogo min na kuranɛ kɔnɔ. A ko tuma na n'i y'a mɛn ko zikirullahi k'o de ye ala kosuma ye walama bato walama adamaden ka hakili ani miiriya k'o taa ni ka segin ala subahana wataala o tuma na a ka kobaw kan ani ala yɛrɛ ka lahaliyaw kan yaasa ka olu sabati i yɛrɛ la ka i ka ɲɛnamaya boli o siraw kan o tuma na a ko n'i y'a mɛn ko zikirullahi o de ye o ye. Concernant l'importance du zikr, Allah l'exalté dit dans le Saint-Coran, Surah Al-Ankabut, verset 46, que voilà zikrullah akbar. Et le souvenir d'Allah est assurément le plus grand vertu. A ko zikirullahi n'o ye ala kosuma ye ala subahana wataala seginna ka kuranɛ yɔrɔ wɛrɛ la suratul ankabut la a ayan 18 a ayan 46 suratul ankabut la a ko wala zikrullahi akbar a ko sigasi t'a la ala kosuma k'i hakili jigi ala la tuma bɛɛ lajɛlen na ka miiri ala ka kabakow la o kumana ani ala tɔgɔw ka miiri olu kɔrɔw la ka baara kɛ ni o ye k'i ka ɲɛnamaya yɛrɛ bɛrɛ fɔ diinɛ baaraw kɔnɔ ala belebeleba ye. C'est-à-dire l'évocation d'Allah est supérieure en statut à tous les autres actes d'adoration. L'islam souligne son importance étant donné son grand mérite. Le Coran en fait des rappels fréquents. Allah dit dans le Surah Al-Dahr, verset 26, Vazkur isma rabbika bukratam wa asila. Et souviens-toi du nom de ton Seigneur matin et soir. A ko ala kosuma o tuma na jɔyɔrɔba di n b'a ma silamɛya kɔnɔna na adamaden tuma bɛɛ k'i hakiliw taa ni ka segin ala subahana wataala ka lahaliyaw kan n'a tɔgɔbaw kan ani a ka kobaw la ka jija o tuma na ka ala subahana wataala ka tɔgɔw magudu tɔgɔw olu taabolo ɲumanw k'o labaara i yɛrɛ la o tuma na kuranɛ kɔnɔ ala subahana wataala y'a jira suratu dahar la a aya 26 a ko i k'i hakili jigi ala subahana wataala tɔgɔw la walima ala subahana wataala mangudu tɔgɔw ani ala bɛ dɔn ni o tuma na attribuba minnu ye i k'i hakili jigi olu la tuma bɛɛ lajɛlen na sɔgɔmadaw fɛ ani wulafɛlaw fɛ. Nare takbir. Allahu akbar. Ahmadiyya. Zindabad. Ahmadiyya. Zindabad. Par ailleurs, Allah exalté dit Fazkuruni azkurkum washkuruli wala takfuruni. Chapitre 2, verset 153. Allah dit donc souvenez-vous de moi et je me souviendrai vous. Et témoignez-moi de la reconnaissance et ne soyez pas ingrat envers moi. A ko ni walanda kelen kun ka ala subahana wataala seginna ka kuranɛ kɔnɔ suratu bakara la n'o ye kuranɛ suran 2nan ye a ayan 153 yen nɔ ala subahana wataala ko a ye ne ala kosuma a y'a hakili jigin ne ala la n'o kɛra ne ala na n hakili to aw la o tuma na a ye ne ala barikada a ye ne ala waleɲuman dɔn a kana kɛ ne ala ma fitiriwalew ye. Annonçant le succès, la suite des rappels d'Allah, Allah dit Vazkurullaha kasiran la'allakum tuflihun. Et souvenez-vous beaucoup d'Allah afin de prospérer. Adamaden bɛ se ka hɛrɛba minnu sɔrɔ ala kosuma kɔnɔna na ala subahana wataala y'o fɔ kuranɛ yɔrɔ wɛrɛ la a ko wazkurullaha kasiran la'allakum tuflihun. A ye ala kosuma ka caya a ye ala subahana wataala tɔgɔ wurudi ka caya a y'a miiriyaw taa ni ka segin ala subahana wataala tɔgɔw kan a ko n'o kɛra aw bɛ niyɔrɔba sɔrɔ. Le zikr prescrit par le Coran est 4 types. Tout doit être observé avec diligence. Nous serons privés d'une grande bénédiction
bénédictions, si nous en omettons quelques-uns, ils sont les suivants. ako n'i y'a mɛn ko zikru walima zikrullahi kɔrɔna bɛ o min fɔ a ko kɔrɔna kɔnɔ n'i y'a mɛn tuma o tuma ko zikrullahi a bɛ i ka dɔn k'a fɔ jɔyɔrɔ belebeleba 4 de don walima fɛn belebeleba 4 o de bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a wele ko zikrullahi ni an ma o fɛn 4 na an ma baara kɛ ni o 4 bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn fɛ a ko hɛrɛ belebeleba bɛ ala fɛ min ni o bɛ taa ka an da. Les 5 prières quotidiennes. ala fɔlɔfɔlɔ o de ye seli farida 5 tile kɔnɔ o ye zikrullahi wala belebeleba ye. La lecture du Saint-Coran. a filanan o de ye ala subahana ka dakuruɲɛ sanuma n'o ye kuranna ye ka o kala ka caya o ye zikrullahi jɔyɔrɔ 2nan ye. La récitation répétée des attributs d'Allah tout en reconnaissant leur véracité, étant exprimant verbalement leurs particularités. a ko n'i y'a mɛn ko zikrullahi a jɔyɔrɔ 3nan o de ye ala subahana wataala mankutu tɔgɔbaw asma'ullahi ala ka mankutu tɔgɔbaw o kumana ka olu wurudi k'o taa ni ka segin tuma bɛɛ lajɛlen na a kɔrɔw fana i ka jija k'a ɲini k'o kɔrɔw dɔn ka taasi ka miiri o kɔrɔw kan o kumana ka olu fɔ ka bɔ i da la kamasɔrɔ i b'a kɔrɔw dɔn o ye a jɔyɔrɔ 3nan ye. L'importance de ces 4 types de zikr est bien établie dans le Saint-Coran. Ils sont importants, sinon vitaux, pour atteindre le progrès spirituel. o kumana a 4nan o de ye o kumana ala subahana wataala mankutu tɔgɔ ninnu i ka jija tuma bɛɛ lajɛlen na ko olu waleya ka jira walima ko olu labaara i n'a fɔ ala b'a ɲini cogo min a ko ninnu 4 ni i y'o fara ɲɔgɔn kan o de bɛ wele ko zikrullahi wa olu de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka adamaden sama ka se jɔyɔrɔba sɔrɔli la ala subahana wataala kɛrɛfɛ ka ala masurunya yɛrɛ fana sɔrɔ. Nare takbir. Allahu akbar. Nare takbir. Allahu Jamaat akbar. Islamique Ahmadiyya Mali. Zindabad. Allah le Tout-Puissant garantit qu'il donnera satisfaction à ceux qui se souviennent de lui, à ceux qui se souviennent réellement de lui, à ceux qui suivent ses commandements. Leur cœur trouvera la paix et la tranquillité. Comme il a dit, c'est dans le souvenir d'Allah que le cœur trouve tranquillité. Ako ala subhanahu wa ta'ala ye asabati ako siga foyi t'a la maa minnu ni o bɛ ale ala kosuma maa minnu ni o b'o hakili jigin ale ala la ɔ ala kosuma o jɔyɔrɔba 4 min ni a bɔra k'a fɔ maa minnu bɛ ninnu baara ninnu waliya a ko ala subhanahu wa ta'ala y'a sabati siga nati min na k'a fɔ a bɛ i ka dɔn k'a fɔ jɔyɔrɔ kɔrɔtalen di olu ma a bɛ hakilisigi di olu ma a bɛ basigi di olu ma i n'a fɔ kuranna an b'a jira cogo min ala bi zikrillahi tatma innul qulub. Le zikr, en plus des prières, est le rappel d'Allah que nous devons faire à tout moment. Si la crainte d'Allah installe dans le cœur, l'homme se évertuera à réciter différentes prières à différents moments. Il s'abstiendra de faire beaucoup de choses par crainte d'Allah. Ako zikrullahi abala ko o min fɔ o kumana adamaden k'i hakili to olu la ka o taa ni ka segin ani bato minnu fɔla ka olu kɛ a kɛcogo la o bɛ kɛ sababu ye ka ala ɲɛsiranya k'o sabati adamaden dusukun na o kumana ni o sabatila adamaden dusukun na tumana min na o waati de la i bɛ kɛ ala sago ye wa fɛn o fɛn ni o bɛ ala ka dusumagoya k'o sama ka ɲɛsin ma walima ka ala ka dimi sama k'o ɲɛsin ma i bɛ yɔrɔ ma janya olu de ma. Dans un autre passage, Allah dit dans Surah Al-Imran, verset 192, Allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Ceux qui se souviennent d'Allah, qu'ils soient debout, assis ou couchés sur le côté. Allah est toujours présent dans le cœur de certaines personnes. C'est le signe des vrais croyants, car ces souvenirs augmentent la foi et donne plus de dévouement à l'homme. Ako korona yɔrɔ wɛrɛ la n'o ye suratu ala imrana ye a aya 192 ani 2 yen nɔ ala subhanahu wa ta'ala ko a ko ala jɔn ɲumanw olu ye maaw ye maa minnu ni olu b'u hakili jigin ala la o bɛ ala ko suma o jɔlen ani o sigilen ani o nɔgɔmali o kɛrɛw kan o ti ɲina ala kɔ tuma si la tuma bɛɛ olu dusukun bɛ ka taa ni ka segin o miiri bɛ ala la o bɛ miiri ala ka kobaw la ani ala ka tɔgɔbaw la a ko ninnu de ye ala ka jɔnɲumanbaw ye wa o de ye taamasiyɛn ye fana
k'a jira k'a fɔ olu ye maa ɲumanw ye limaniya jɔnw don ka d'a kan Ala subhanahu wa ta'ala bɛ olu dusukunna tuma bɛɛ o sigilen o dalen ani o jɔlen Allah subhanahu wa ta'ala bɛ olu dusukunna o tɛ ɲinɛ Ala kɔ tuma si la o ye limaniya jɔnw ka taamasiyɛnw la belebeleba ye. Concernant les souvenirs d'Allah, nous avons les traditions suivantes du saint prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Dans un hadith cité dans le recueil de Tirmizi, Hazrat Abu Darda rapporte que le saint prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam demanda à ses compagnons: voulez-vous connaître l'acte le meilleur et le plus noble, même pour un roi? Il élève le rang. Il est mieux que dépenser or et argent dans la voie d'Allah, mieux qu'affronter l'ennemi et lui trancher le cou, mieux encore que le martyr. Les compagnons répondirent: dites-nous. Le saint prophète ajouta: c'est le souvenir d'Allah. Ako Ala ko suma ka hakili jigi Ala la a jɔyɔrɔbaw la Alakira sallallahu alaihi wasallam a bɛ i da se u ma a ka dakuruɲɛ sanumaw na n'u ye hadisa sanumaw kɔnɔna ye. Tirmizi gafe kɔnɔna na Abu Darda ale bɛ a langali a ko sahabaw ye Alakira ɲininka sallallahu alaihi wasallam o tuma na walima Alakira sallallahu alaihi wasallam a y'a jira sahabaw la a ko yala ne tɛ fɛn fɔ aw ye wa o fɛn min ni o jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ o bɛ kɛ sababu ye ka adamaden ka jɔyɔrɔ kɔrɔta hali ni i ye masa ye a bɛ dɔ fara i ka jɔyɔrɔ kan wa fɛn dɔw min bɛ adamaden ka jɔyɔrɔ kɔrɔta o fɛn in a ka bon ka tɛmɛ i k'i kunna nafolo bɔ ka don Ala ko sira fɛ wa a ka bon ka tɛmɛ fana i ka taa kɛlɛkɛ kɛnɛ kan ka jugu kantigɛ Ala ka sira kan n'o ye jihadi ye o kɔfɛ o fɛn in a ka bon ka tɛmɛ adamaden ka sa Ala ka sira kan a ka bon ka tɛmɛ o yɛrɛ fana kan o sahabaw y'a jira k'a fɔ ya Rasulalahi an b'a ɲini fɛ i ka an kunnafoniya u la a ko Alakira sallallahu alaihi wasallam a ko sahabaw ma o de ye Ala ko suma ye k'i miiri to Ala la ka Ala tɔgɔw taa ni ka segin tuma bɛɛ o tuma na i tɛ ɲinɛ Ala kɔ tuma si la i hakili bɛ Ala la sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na a ko o ka bon ka tɛmɛ i ka nafolo kan walima ka taa kɛlɛkɛ kɛnɛ kan walima ka sa Ala ka sira kan. Nare takbir. Allahu akbar. Nare takbir. Allahu Jamaat akbar. Islamic Ahmadiyah Mali. Zindabad. Jamaat Islamic Ahmadiyah Mali. Zindabad. Hazrat Mirza Ghulam Ahmad ki. Yes. Hazrat Mirza Ghulam Ahmad ki. Yes. Nare takbir. Allahu akbar. Dans un autre hadith, Hazrat Abu Musa radhiyallahu ta'ala anhu a rapporté du saint prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam qu'il a dit: l'exemple de la maison dans laquelle Allah est mentionné et de la maison dans laquelle Allah n'est pas mentionné est comme l'exemple du vivant et du mort. Ako hadisa wɛrɛ kɔnɔ Abu Musa ale bɛ a langali a ko Alakira sallallahu alaihi wasallam y'a fɔ a ko so min kɔnɔ ni Ala bɛ ko suma yen nɔ ani so min kɔnɔ Ala subhanahu wa ta'ala ti ko suma a ko a misaliya b'i n'a fɔ su ani ɲɛnama o du min kɔnɔ na ni Ala tɔgɔ ti ko suma walima min ye zikrulahi o ti taa ni ka segin ka caya du min kɔnɔ ani a bɛ kɛ du min kɔnɔ ka caya o du fila misaliya b'i n'a fɔ su ani ɲɛnama. Les compagnons du saint prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, dans un autre hadith, les compagnons du saint prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam avaient tellement compris l'importance des souvenirs d'Allah qu'ils ne toléraient aucune entrave entre eux et le souvenir d'Allah. L'incident suivant atteste cela. Ako Alakira sallallahu alaihi wasallam aka khalifa e aka sahababaw Alakira ka sahabaw olu ye Ala ko suma faamu ka se hakɛ la o y'a nafaw faamu fo ka taa se hakɛ la o tɛ sɔn cogo si la o ma sɔn ka ɲɛnamaya kɔnɔ foyi de ka don olu ni Ala ko suma ni ɲɔgɔn cɛ a ko a bɛna tariku min bɔ sisan o b'o ko sɛbɛntiya. Une fois, un compagnon, Hazrat Abu Talha radhiyallahu ta'ala anhu Ansari, priait dans son jardin. Quand un oiseau apparut et s'est mis à voler ça et là, le jardin était très dense et les branches des arbres étaient entrelacées de sorte que les oiseaux aient coigné et commencé à chercher une issue. Abu Talha s'est mis à admirer la scène. Les oiseaux continuaient à battre des ailes pour dégager
Il a regardé pendant un moment, puis a tourné son attention vers la prière. Mais ne s'est plus souvenu combien de rakas il avait fait. Il dit dans son cœur que ces jardins avaient créé cette confusion. Immédiatement, il s'est rendu auprès du messager d'Allah, le Saint-Prophète sallam, et après avoir raconté l'incident, il a dit: ô messager d'Allah, je donnerai ces jardins à Nomon. Ako ni alakira sallallahu alaihi wasallam ka sahaba bado no ye Abu Talha al-Ansari. Ako Abu Talha al-Ansari nango furo bado kumi ale bolo o nango furo yi atule do kosobe o kumana ajiri bolo kemi ka nyom mene o donola Abu Talha ale ba kan nango kono abeka nafla do seli abeka o kumana joro joko damandi alama atura o nafla seli de semve kono do nana kono mbeka o kumana ipanka yala yala nango en kono atura o de la atara do jiri bolo ni nyonche amasika ire bo o kumana abalala jiri bolo ni nyonche o sabachain alebe aka nafla sella kono balale no jiribolo ni nyonche o kumana abeki yera nyini abeki yera tufa abeka botogo nyini o sabacha tura nafla sella amiria samana kata kono fanfe o kumana amiria samana kata kono fanfe ayi kono laje ayi kono laje ka wati ninge o ani hakli samaka bo kono fanfe kana aka nafla sili kono o ayi hakli samaka bo kono fanfe kana nafla sili kono a jole do ata do ayi nafla joko heke jolike alebe heke jolla kele do wa fla do wa okumana atunna ala oroni be aye okumana akasel to dafa ka bo kata ala kirafe sallallahu alaihi wasallam o kadaka lahliya min sallallahu alaihi nango kono no kera sababu ye ka le miri bo ala kusmana asina to kata kirafe sallallahu alaihi wasallam ako ala kira nena na nyin nango benni e ala e kirala okumana ka do dine mena kono aye nango ina moko be dikirama okumana akake dine okumana akado dine mina kono kadaka nango en krasawi kale haklibo ala kusmana. En parfait serviteur du saint prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, le Messie promis à l'islam sur le souvenir d'Allah déclare que le Coran rappelle à l'homme les aptitudes qui font partie intégrante de sa nature, telles la piété, la bravure, la compassion. Il déclare aussi qu'il n'y a pas de prière plus importante que la salat, les 5 prières quotidiennes en l'islam, qui est le moyen suprême pour le souvenir de Dieu. À ce propos, Allah déclare: et observe la prière pour souvenir de moi. Chapitre 20, verset 15. Ako Imam Mahdi alayhi salam okumana alemi alakira sallallahu alaihi wasallam ka baraka den kerengrene aye anyefo akadaku nyawna ako Qur'ana be anamade hakli jigi okumana ko chaman bawla minu ni okai anamade yere ka tabulo la okanga ye okumana ma nyuma ka tabulo la inafo ka chefarinya yira dine sraka ani ka sabali yira ka munyu alaka danve onkoro nunum bela jeli ko nyuma mbawye Qur'ana bi ankala wala minuna ako nga ninata bela jeli anga famya ka fo seli o de joro ka bo seli farda duru kwani o de joro ka bo okumana o de beke sababu ye ka anamade bla joro bala ala subhanahu wa ta'ala nyefe wa o de ala kosmo bela jelin la bilele baye ina fo ala subhanahu wa ta'ala ira fo korna kono ko ika seli jo okumana yasa ika ala kusumanaye ika seli jo ko ke ala kusumalaye o be korna kono korna sura muga a ayata ani duruna nare takbir Allah Muhammadul Mustafa sallallahu nare takbir Allahu akbar. La salat englobe tout type de supplication. C'est le moyen la plus efficace pour dissiper la souci et le souvenir de Dieu. Accorde à l'âme à la paix intérieure. Le croyant doit donc embellir sa salat et doit comprendre tous ces aspects. Il doit aussi supplier de Dieu dans sa langue maternelle. Ako mi e seli ale ye bato okumana bato lahliya bela jeni o ani majigi ala nyefe o lahliya nyuma bela jeni farali nyonga o be soro seli de konnana wa fen o fen
ni adamaden mako bɛ jɔ a la yasa k'i ka hamiw gɛn ka bɔ yen ni ka tila tuguni k'i masurunya ala la k'a kɛ sababu ye i bɛ ala kosuma ka ɲɛ a bɛɛ lajɛlen faralen bɛ ɲɔgɔn kan seli de kɔnɔna na wa seli de bɛ kɛ sababu ye ka adamaden a kɔnɔna limaniya walima a ka niyanfan ka a kɔrɔta ka fangaba don a la o tuma na limaniya jɔn ale bɛ a ka seli dilan ka ɲɛ wa limaniya jɔn ale bɛ ba don a ka seli la kosɛbɛ wa seli kɔnɔna na fana a bɛ ala subahana wataala deli a yɛrɛ ka kan na a bɛ kan min mɛn. Imam Mahdi l'Islam il a dit également lorsque le cœur développe une véritable relation et un véritable amour avec Dieu, il devient impossible pour la personne de s'écarter de Dieu. Cet état est similaire à la condition qu'une personne qui quitte son enfant malade pour vaquer à ses occupations, même étant ailleurs ou occupé par son travail, son cœur et son intention seront toujours tournés vers cet enfant. De la même manière, ceux qui ont une vraie relation et un amour véritable pour Dieu n'oublient pas du tout Dieu. Ako Imam Mahdi alayhi salam no Ahmad Asizibaye asigna ka tuguni ako i ka dɔn k'a fɔ dusukun min ni a bɛ ala kanu yɛrɛ yɛrɛ la dusukun min ka ala kanu ye tiɲɛ tiɲɛ yɛrɛ ye o bɛ se hakɛ la a ka kanu bɛ bonya fo ka taa se hakɛ la dusukuntigi yɛrɛ se t'a la bilen k'a dusukun yɔrɔ ma janya ka bɔ ala kosuma ma a ko a misaliya b'i n'a fɔ maa min ni e y'i ka den banabaatɔ to yen k'i kɔ don a la ka taa i ka baara wɛrɛw la a ko hali ka to i ka baara la i miiri bɛ den in na tuma bɛɛ lajɛlen na a ko o cogo kelen la o tuma na maa min ni ale ka ala kanu n'o ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ ye sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na a tɛ se ka ɲinɛ ala kɔ a mana kɛ diɲɛ baara fɛn o fɛn na a bɛ ani ala kosuma bɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ ala kosuma a sen fɛ. Nare takbir! Allahu akbar! Nare takbir! Muhammadul Mustafa! Jalsa Salana Mali! Jamaati Islamique Ahmadiyya! Nare takbir! Allahu akbar! Il y a une annonce que par le côté femmes, ils ont eu une fille, mais les parents peuvent contacter au Sadr Lajna Sahaba, ils ont dans le podium. C'est une fille, il n'a pas trouvé les parents, il peut chercher là-bas. Ako ni ye kunnafoliya ye an balakaw ka fan fɛ musow ka fan fɛ ko bogotigini dɔ de bɛ yen bogotigini min a ɲɛmatunna a masaw la ni maa min ni i tigi ka denmuso ye i bɛ se ka taa o kumana kuma ni musow ka ɲɛmaa ye yen nɔ bogotigini dɔ bɛ o yɔrɔ la a bɛ ka masaw yɔrɔ ɲini. Imam Mahdi l'Islam a dit sans le souvenir de Dieu, le cœur de l'homme se transforme en pierre. C'est là une des raisons pour lesquelles nombre de personnes ne sont pas prêtes à accepter l'islam. Ako Imam Mahdi alayhi salam a y'a jira k'a fɔ ni ala kosuma kɔni ye jɔn jɛ i dusukun bɛ ja ka taa se hakɛ la i n'a fɔ fara bɛ ja cogo min na a ko o de sababuya kosɔn maa caman bɛ yen o dusukun tɛ ka se ka sɔn silamɛya ma o tɛ ka se ka sɔn silamɛya tiɲɛ ma ala kosumandanya o kɛra sababu ye k'olu dusukun ja ka k'i n'a fɔ fara. Concernant le mérite des souvenirs d'Allah, nous avons ce dit des califes de Messie premier l'Islam. Le premier calife, Hazrat Khalifatul Masih Awal Razila Ta'ala Anhu, dit là où il y a grandeur et souvenir de Dieu, il y a de abondance de grâce divine. Ako ala kosuma o kuma na bonya min bɛ a la o bonya sababuya kosɔn Ahmadiyya Khalifa fɔlɔ Maulana Hakim Nuruddin radiyallahu anhu ale a ɲɛfɔ a ka dakuruɲɛ sanumaw kɔnɔna na a ko an k'a dɔn k'a fɔ yɔrɔ o yɔrɔ ni ala bɛ kosuma o yɔrɔ la kosɛbɛ ni ala bɛ kosuma yɔrɔ min na ka caya kosɛbɛ o yɔrɔ la ala ka hinɛ ani ala ka nɛɛma o tɛ kɔtigɛ o yɔrɔ la tuma bɛɛ o bɛ suru o yɔrɔ de la. Hazrat Khalifatul Masih Sani Razila Ta'ala Anhu dit, il a également dit quand vous vous souvenez d'Allah, il se souviendra aussi de vous. Il vous honorera de sa proximité et de son inspiration. Ako Ahmadiyya Khalifa Flana, Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad radiyallahu anhu ale fana ye a ɲɛfɔ a ka dakuruɲɛw kɔnɔna na
ako ala subhanahu wa ta'ala ya jira k'a fɔ ni an bɛ ka ale ala kosuma k'an hakili to ale ala la tuma bɛɛ lajɛlen na k'o bɛ kɛ sababu ye ale ala subhanahu wa ta'ala fana bɛ a hakili to an na sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na wa a bɛ an sama ka gɛrɛ ale ala la wa a bɛ ni sanuma fiyɛ an na tuma bɛɛ fana na. Et il créera pour vous et pour votre peuple les moyens de réforme. Par conséquent, les paroles que le saint prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam a ordonné de réciter dans le deuxième sermon de vendredi, certaines de ces paroles sont souviens-toi d'Allah, c'est-à-dire souviens-toi d'Allah, à la suite de quoi il se souviendra de toi. De la même manière, le Saint-Coran dit, en conséquence, je me souviendrai également de vous, c'est-à-dire que je vous donnerai une place très près de moi. Ako ni yɔrɔ min na ala bɛ kosuma ka caya walama maa min ni a bɛ ala kosuma ka caya kosɛbɛ a bɛ zikirulahi caya o tuma na o bɛ kɛ sababu ye ala subahanahu wa taala bɛ o tilama ani a kɛrɛfɛla bɛɛ lajɛlen n'o ye a masurunyamɔgɔw a n'a ka du kɔnɔna ala bɛ o bɛɛ lajɛlen kɛ hɛrɛ ye. A ko khalifa filanan ye a ɲɛfɔ a ko n'i y'a ye juma khutbaw kɔnɔna na o khutba filanan a bɛ o kɔnɔ k'a fɔ walazi a tɔgɔ di uskurullaha yazkurukum ko a ye a hakili to ala la a ye ala ko suma ko n'o kɛra ala subhanahu wa taala fana bɛ a hakili to aw la o tuma na ko o kɔrɔ ye di o kɔrɔ ye ala bɛ a hakili to aw la ka a sama ka gɛrɛ ale ala la a bɛ jɔyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen di aw ma ale ala yɛrɛ kɛrɛfɛ a ko kuranna fana ye o de fɔ ala subhanahu wa taala ko ni an ye an hakili to ale ala la tuma bɛɛ k'ale ala ko suma o tuma na ni an ma ɲina ale ala kɔ tuma bɛɛ lajɛlen na an bɛ taa ni ka segin ale ala ka tɔgɔ barikamaw kan o tuma na k'o bɛ kɛ sababu ye an bɛ jɔyɔrɔba sɔrɔ ale ala fɛ wa ale ala ka hɛrɛw o tɛ kɔtigɛ an na. Le deuxième calife dit, il est du devoir du croyant de passer son temps de telle manière que les souvenirs de Dieu restent continuellement sur sa langue. Et dans les prières, il devrait avoir de la passion et du désir. Mentionner Dieu, c'est comme s'auto-allumer. S'il est allumé, la lumière est produite. S'il n'est pas allumé, l'obscurité persistera. De la même manière, si le souvenir de Dieu n'est pas fait, alors la nature ne devient pas éclairée. Prenez donc l'habitude de vous souvenir de Dieu en vous-même afin que votre relation avec Dieu puisse augmenter. Que la courage vous soit inculqué, qu'il y a des effets dans vos yeux et que votre terreur soit dans le cœur de l'ennemi et que l'ennemi lui-même dit que ces gens sont vraiment riches en spiritualité. Tafsir Kabir. Ako khalifa fulana n'o ye ahmadiya khalifa fulana ye Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad radiyallahu anhu ni ale ka dakuruɲɛw ye a y'a jira k'a fɔ an k'an jija min ye ala ko suma ye tuma bɛɛ lajɛlen na ka taa ni ka segin i nɛnkun na ni ala tɔgɔ barikamaw ye k'i hakili jigin ala la tuma bɛɛ lajɛlen na k'i miiri to ala la tuma bɛɛ a ko o ye fɛn ye silamɛ ɲumanw limanɛjɔnw man kan cogo si la k'a to a ka taa ka o da a ko ka d'a kan n'i bɛ i miiri to ala la tuma bɛɛ ka ala tɔgɔ o ko suma a ko a misaliya b'i n'a fɔ o tuma na yeelen n'i ye yeelen minɛ o tuma na yɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yeelen ye nka n'i ye yeelen fa a ko dibi bɛ na a ko sababuya kosɔn khalifa filanan a y'a jira k'a fɔ ale nɔfɛ mɔgɔw kan ka jija tuma bɛɛ lajɛlen na ka ala ko suma ka kɛ u ka taabolo ye a ko n'o kɛra o fa bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yeelen ye n'o kɛra fana ala subhanahu wa taala bɛ siranya don aw jugu dusukun na ka ɲɛsin aw ma n'a ye ala ko suma kɛ a ka taabolo ye ala bɛ o tuma na aw ɲɛsiranya a bɛ o de don aw jugu dusukun na tuma bɛɛ lajɛlen na wa jugu tɛ se ka gɛrɛ aw la a ko o la khalifa ko ale bɛ dugawu kɛ ala subhanahu wa taala a ka farifoni di o tuma na ale nɔfɛ maa bɛɛ lajɛlen ma yasa o bɛ se ka ala ko suma kɛ o ka taabolo ye cogo min na. Nare takbir. Allahu akbar. Ahmadiyya. Zindabad. Ahmadiyya. Zindabad. Hazrat Khalifatul Masih Rabi Rahimahullah dit, établissez fréquemment le souvenir d'Allah dans le foyer aussi et
les encore et encore aux enfants, afin que chaque maison devienne le berceau des souvenirs d'Allah. Ako Ahmadiyya Khalifa nanina okumana Hazrat Mirza Tahir Ahmad ale anyefo akada kunya sanmauna ako anga jija anga dukonnauna tuma bela jelena anga tabulo ke ala kusmai wa anga demaya ananga demsenu anga ulu bela jenita anofe ka ulu kala ala uka famya ka fo ala kusma ukanga ke tabule du keling na bela jeni kono du de keling na bela jeni kanga ke akebawi. Quatrième calife dit encore, portez donc une attention particulière au souvenir d'Allah. Le souvenir de Dieu est plus grand que tout souvenir et continue non seulement dans la prière, mais aussi après les prières. Donc si vous décorez votre cœur avec du zikr, alors naturellement vous ne pouvez pas prêter attention aux futilités. Il est impossible pour un être humain de se souvenir d'Allah et en même temps de dire des bêtises. Ako Ahmadiyya Khalifa nanna albi abe walala ludi ako anga jija o ala kusma ko ke anga tabulo etuma bela jelina o ako kadaka ni anama debe ala kusma na tuma be o be kasabu ye ka tilama yoroma jenya ka bo kulangolo ma ako chogo shila anama de tsega ke ala kusma ba baye ko tuma be elebe wurdilula elebe ala kusma na ko katla ka yetuguni ko dakurunye langolon ani ko langolon be bo ifafe ako tsega ke ni koni sizina ala kusma ka okumana mi me bo ifafe obeke noro ani yeledi. Si aujourd'hui nous transformons les ténèbres de nos cœurs en belles couleurs et lumières, alors nous devons toujours nous souvenir des conseils de Messie promis à l'Islam, Dast Bakar Dil Bayar, que les mains travaillent, mais le cœur soit occupé, c'est souvenir d'Allah. Ako okumana ni ndakuriya konana Imam Mahdi alayhi salam no Ahmadiyya Sinzimbaye ale anyefo ako ni an duskuna taw na yan duskuna dibiu ne anyo olu yelema ka ke yeleun ye ako o de heraka bon kosobe kadaka mi ala kosmai ako o de ye anmade bolo be ka barake okumana duskun be ka alamne anofe o de ala kosma yere yere wa o de be ka sababu ye ka anmade duskuna ka a dibiu bela jeni furanga boy ka nogo bela jeni furanga boy ki duskun ka yeleun okumana nimbara indebe oke. Ainsi, aujourd'hui, nous suivons la devise de Hazrat Muslim Maud, selon laquelle le souvenir de Dieu doit être souligné et ces ténèbres du cœur doivent être éradiquées et la rouille de nos cœurs doit être enlevée et nos cœurs doivent être purifiés de l'obscurité de la nuit et éclairés par ses lumières. Ô Allah, rende-nous tels que nos cœurs ne soient jamais insouciés de ton souvenir, et car celui qui est insouciant, alors c'est un mécréant. Ako okumana bi anga haklito okumana Muslim Maud aleka dakunye sanmauna yoromina aya jira kafo ambela jere kan ajija ka ala kusmake antabuluwe o yasa anduskuna dibu besika fale ka kay yele bawye anduskuna o yasa anga dibu olu besika taka boy yele umbe na onona ako kumana o Muslim Maud alebe dugo ke ako entigi ala o mbi deli okumana ika ni dugo yimne ambela jeli. Qu'Allah nous accorde la chance de toujours s'occuper dans son souvenir avec la tranquillité de nos cœurs et savoir sa miséricorde. Qu'Allah accorde sa grâce sur ce monde concernant le fleuve actuel. Amin. Ako entigi ala ambi deli okumana ika andeme ika an farufoni yasa anga wati famba belajeni kaseka di e ala kosmalila wa ika donga fo ambi deli fana ika anson ika jien herewla okumana sanga ani wati belajelena ika ninke anye. Par ailleurs, je tiens à vous rappeler qu'il est important pour nous de tirer profit de notre présence à cette Jalsa Salana. Pour pouvoir participer à cette conférence, nous avons enduré de l'inconfort
et nous avons consenti des sacrifices financiers avec un seul objectif, celui de participer pleinement aux prières, les prières quotidiennes aussi, bien que celles de Tahajjud, et d'écouter les discours pour en tirer profit d'assister à tous les programmes durant ces 3 jours. ɲɛmaa ko o la ale bɛ an kelenna bɛɛ lajɛlen hakili jigi an ka jija cogo bɛɛ lajɛlen na ka nafa caman sɔrɔ o tuma na jalisa in kɛnɛ kan a y'o ka d'a kan yaasa an ka se k'an yɛrɛ sɔrɔ jalisa in kɛnɛ kan an donna degun caman de da fɛ ka taamaw kɛ ni gɛlɛyaw ye ka musakaw fana bɔ ni i ka dɔn fɔ wulikajɔ caman ye yaasa an ka se ka se jalisa in kɛnɛ kan o tuma ni Ala subahana wataala ye an dɛmɛ ko an sera yan nɔ an k'an jija an ka se ka nafa caman sɔrɔ min ye fara ɲɔgɔn kan seliw ye ani alabatow an ka ye olu kɛnɛw kan fo ka taa se tahajudu seliw la ani i ka dɔn k'a fɔ wajilu minnu bɛ kɛ ani kɛnɛ minnu bɛ sigi an k'an jija an ka ye o kɛnɛw bɛɛ lajɛlen kan ni tile 3 in kɔnɔna na o de b'a to an nakun o bɛ se ka ɲɛ ka di an ma o de b'a to fana o tuma na an bɛ hɛrɛ caman sɔrɔ an bɛ se ka nafa caman fana sɔrɔ kɛnɛ in kan. Nous devons respecter les différentes consignes données par les organisateurs et faire preuve de courtoisie à l'égard de tout le monde. Nous devons par éviter les promenades sans objectif. Certes, l'on peut se retirer pour des besoins urgents. Cependant, on doit revenir au plus vite afin de pouvoir accomplir l'objectif de sa présence et profiter des bienfaits de Jalsa Salana. a ko ale bɛ tila tuguni k'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ an k'an jija jalisa ko labɛnnaw an ka olu faamuya o tuma na n'olu ye taabolo min fɔ an ye an ka jija ka baara kɛ ni olu taabolow ye an k'an jija min ye yaala f'u ye yaala minnu ni nafa tɛ o la an k'an yɔrɔ majanya ka bɔ olu yaalaw ma n'i y'an ye tuma o tuma ko an wulila an sen kan a ka kɛ ci kɛrɛnkɛrɛnnin dɔw ye ni ci kɛrɛnkɛrɛnnin nana tuma o tuma an bɛ se ka taa olu ci kɛrɛnkɛrɛnninw na nka an k'o kɛ ka ban teliyala yaasa an ka segin ka na jalisa baaraw la. On prie qu'Allah fasse que vraiment tous les participants que vous avez quitté les différentes régions du Mali pour assister à cette 13e Jalsa Salana, qu'Allah accepte votre prière, qu'Allah accepte votre effort pour montrer que vous avez accepté Imam Mahdi l'Islam et aujourd'hui vous êtes venus pour assister les Jalsa Salana. C'est même Jalsa Salana, c'est que Imam Mahdi l'Islam a commencé par prière d'Allah avec le conseil d'Allah. C'était 75 personnes. Mais alhamdulillah, vous voyez, dans le monde entier, aujourd'hui, les Jalsa, chaque pays est en train d'organiser. Ça, c'est la véracité de Imam Mahdi l'Islam. Aujourd'hui, on est tous témoins. On montre que voilà, il était un envoyé de Dieu. Que ce qu'il avait commencé les Jalsa avec 75 personnes, maintenant milliers de personnes, chaque pays est en train d'organiser. C'est ça, c'est la véracité de Imam Mahdi l'Islam que nous avons fait le bayat de Imam Mahdi l'Islam. Ako anw ye ahmadiyaw ye an sɔnna i ka dɔn k'a fɔ ka Imam Mahdi alayhi salam ka wele jaabi o de kosɔn an nana kɛnɛ in kan ka na tali kɛ jalsa sabanan na nin jalsa sabanan in o daminɛna Imam Mahdi fɛ alayhi salam ni Ala subahana wataala ka yamaruya kan kɛrɛnkɛrɛnni de ye o tuma na jalsa tako fɔlɔ min kɛra diɲɛ na Imam Mahdi fɛ maa 75 olu de ye tali kɛ o kɛnɛ kan a ko nka bi maa ba yirikaw de bɛ jalsa in kɛ diɲɛ kɔnɔ wa anw minnu filɛ kɛnɛ in kan yan nɔ o tuma na anw ye seerew ye k'a jira k'a fɔ Imam Mahdi alayhi salam Ala subahana wataala ye a yamaruya ni jalsa min sigili ye o tuma na o jalsa in cɛntigiyali an nana o kɛnɛ de kan wa Imam Mahdi alayhi salam fana ye tiɲɛ ye Ala subahana wataala ye a bila ka na o tuma na an yɛrɛ fana ye o seerew ye kɛnɛ in kan yan nɔ o la an ye cɛsiri min kan ka na jalsa in na a ko ale bɛ Ala subahana wataala deli Ala ka an ka cɛsiriw Ala ka o saraw di an ma Ala ka hɛrɛ caman di an ma o tuma na jalsa in an nana jalsa in na ni cɛsiri ni wulikajɔ minnu ye Ala ka kɛ an ye saraba ye. نعرة تكبير محمد المصطفى غلام أحمد كي خليفة المسيح الخامس زنداباد نعرة تكبير الله أكبر. Alhamdulillah, vous savez, les 7 années, l'année est dure. Je sais, quand j'ai fait tournant dans les différentes régions, les présidents, les membres,
explique, on dit toujours, on envoie lettre au calife. Avec la situation actuelle, les moments étaient durs. Mais c'est ça vraiment, c'est votre l'amour qui montre que, alhamdulillah, toutes les régions, ils ont bien mobilisé pour montrer l'amour avec le khilafat, l'amour avec le jamaat, et vous avez fait des déplacements pour assister les jalsa, parce que les missionnaires, le président des différentes régions m'a fait compte rendu que vraiment cette année, le fin mars, on n'a pas de congés, les enfants sont à l'école et il y a des difficultés, le prix des essences est augmenté, mais malgré toutes les difficultés, vraiment, tous les membres qui ont fait un grand effort pour sacrifice financier, du temps, pour assister à cette Jalsa Salana, que vraiment on demande prière avec Allah, que vraiment tous les membres qui sont déplacés, les femmes, les enfants, les vieux, les jeunes, tout le monde, qu'Allah amène bénédiction dans votre zone, dans votre localité, dans votre région, dans tous les Mali, que vraiment Allah amène bénédiction et toutes les prières que Imam Mahdi et l'Islam a fait pour les participants de Jalsa Salana, qu'Allah exauce dans notre vie, dans notre zone, dans notre région. Amin. Ako alebe akalama ka fo ami wati mina okumana galeya bade be jamana en kono o kadaka alebe munumunu ke abe tourner ke abeta sigidawla abeta dugula o yenno ahmadiyaw anyemo na missionnaire be anyefo ale ka fo galeya be fa bela jenife o ko sababu ya koso aka letri ci kalfa ma kalfa ka dugo ke ahmadiyaw yi ako mo be nim fo ayituma be ale ra don afo galeya yere be okumana jamana kono kosobe o kofe ami wati mina mi essence ani pétrole gasoil nunu bela jeni son yelela o sababu ya koso transport ou voyage sera au fait d'offre la transport ka Europe bela jelina o ko fe mo fana ya jira ka fami wati mina kalambla wati te ko kalam misina ni bela jeni ngele o be o menata aw sera ka chesiru ta kana kenenka ko ni be aw ka ala kanu de kofo ni ba jira ka fo abe ala kanu ko sobe wa aka dine kadi awi alebe Allah subhanahu wa ta'ala deli o kuma imam mahdi alayhi salam aye dugaw munu ka aye ala wele minga ka bla jalsa nabagaw yi ala ko o dugaw jabi am bela jelen ako an chasri ni wuli ka jom nun ke anni degum nun ta yasa kana kenen ka alebe Allah subhanahu wa ta'ala deli ala ko ke anye noro ani heraw yi anga du kono anga sigidaw kono anga kabilaw kono ani jamana kono ani jinya fa bela jelen fe. Inch'Allah, on va faire une prière silence pour commencer cette jalsa, 13e jalsa salana. Inch'Allah, jusqu'à dimanche, il y aura beaucoup de discours. On va faire une prière silence pour à la fin des cérémonies ou discours ouverture. Inch'Allah, il y a d'autres programmes sera continu. On va faire une prière silence. Ako kumana amna okumana aleka dakurunya o kuna chani miye o de dugoye ambela jelemina antiga o korota ka je ka dugo ke o yasa bara bisika damne herla kata afure herla chugumi ako ni ngone bara o damne ne fokata se dimasima o kumana ambela jele ka je ka dugo ke shini ani shini ngene ako wajulu chama o de bisrafe ali biyere baro ma banfolo aleka walna o kofe be bara wara o besina o kumana anga je ka antiga o korota ka antuskum ka kele ka dugo ke yasa ala bisika bara num bela jele ke here ani nyeta kay chugomina. Les prions pour l'équipe nationale aussi, pour les ballons. C'est ça que Khoudamelam a envoyé un rappel. Inch'Allah, on va faire prière. Akuk mananga dugo kono amadia demsenu no ashifila ka nyama na papier di alema ka ale hakli jigi ko anga jamana no malibaye akanga ballon tambado kebi okumana oni tiniji jamana ka ngajue okumana we coupe du monde nyebla barawe ko ka dugo ke jamana yasa ala bisika sedi malima tunisi ka wasafa chokomi kwanga hakrito fana nanga dugo kono. Bismillah.
आमीन। इतना ये अमीद मुझे हारून तरावरे साहेब नारे तकबीर, बीते दो नारे